kabini sanzaba bonyango Mali jamana en faso ale bɛ donna tɛmɛ fanga kɔnɔ ni dɔw ko furanjɛla fanga donna tɛmɛ fanga min wali kelen furanjɛla fanga min ni awa ale tɛ a dalakaw olu bato ka bɔ utukalo tile 20 la 2020 za an ka jamana a bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ o gɛlɛya dɔ ye lakanako o ma sabati min ye lakanako ye an bɛ boli to awa bɔrɔ kɔnɔ ni k'a sɔn ale kumaw ma nɔgɔ a dɔ ye min ye maa damadɔ ka awa foroba nafolo ka a tan k'a yɛrɛ kɛ u sago ni u dungɔ la ye n'i ko i b'a fɔ dakuruɲɛ kelen bɛ o ye jamana maracogo juguya ye min yɛrɛ ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye o de ye bi buna adamadenw u tɛ u yɛrɛ sagoya la bilen karafe o donnen do adamadenw da la k'a fɔ i tɛ se k'i hakilinata fɔ jamana in kɔnɔ tugun ko o banna olu dun ye walew ye minnu ni awa Ibrahim Boubacar Keita ka ale to fanga la ni jamanadenw ye wulikajɔw kɛ ni ka awa o wale ninnu ka dankari kɛ u la k'u kɔn ni ka a ɲini ko ka dansigi kɛ o walew la nka bi san saba tɛmɛlen kɔ an y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasiw tɔgɔla jɛkulu min kun bɛ yen ni a bɛ wele ko CNSP olu ye fanga jaso ko u sigi ni a ye ka kɛ awa u kelen nagakɔrɔfɛn ye awa o hukumu de kɔnɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ bi fanga bolili a kɛn bɛ dɛsɛ ye minnu fanga taara ka kalifa u ma ka donna tɛmɛ fanga awa ka a latɛmɛ u ka fanga boli cogo o b'a jira k'a fɔ ko u dɛsɛlen do sira fa bɛɛ fɛ a kɛlen do bilisa ɲaami ye mɔgɔw b'a fɔ min ma ko lɛ ka bɔgɔ baara ko kɛ bɛ o ye nka ni jiri tun b'a dɔn jele ye fɛn min ye a tɛ kɛ a makala ye maliyɛnw u tun ma sigi ni nin ye u tun ma jɔ ni nin ye ka kɛ ni o kɔlɔlɔw de bɛɛ ye sa bilisa ɲaami mun bɛ sen na taa fan kelen danna tugun o de la awa maa hakili jantigiw awa minnu bɛ tɔnw ɲɛma n'o ye politiki tɔnw ye minnu bɛ tɔnw ɲɛma n'o ye awa association tɔn wɛrɛw ye ni olu ye association ye société civile mɔgɔ minnu ye awa hakilitigiw ye olu de y'a lajɛ sa ka fara ɲɔgɔn kan ni jɛkulu in kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko synergie d'action pour le Mali fara ɲɔgɔn kan di dɔwɛrɛ ye maliyɛn yɛrɛ bilama tunnen do an t'a dɔn an bɛ taa sira min fɛ awa ka kɛɲɛ ni o tunu ye sa nin jɛkulu min sigilen filɛ sen kan ninnu de wulilen do walasa ka taa sira jɛlen yira mɔgɔw la ka taa sira lakika yira mɔgɔw la taa sira min yɛrɛ n'an bɛ se k'a wele ko bile haki walasa ka jamana bɔ awa coro kɔnɔ ka kɛɲɛ ni o ye jɛkulu min tɔgɔ ye ko synergie d'action pour le Mali ko u bɛ welewelema da maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani maa o maa min ni i bɛ se ka boloma gɛngɛ ko ka an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛkulu in na ni ka wulikajɔ sabati walasa jamana a bɛ danga min na n'o tɛ danga ɲuman ye an ka yela la a ka se ka awa sama ka bɔ o la
ni ka a bila sira jɛlen ka sira min wa an ka ɲɛnamaya o bɛ se ka sabati o kɔnɔ. Kuma min kun don bɛ n da k'a fɔ synergie tɔgɔ la o de ye nin ye. Hakɛto bɛ kuma la. Assalamu alaikum. Merci bien, camarades. Donc les différents représentants des entités qui sont là. Donc je m'en vais vous lire la déclaration conjointe de la synergie d'action pour le Mali. Déclaration conjointe. Depuis 3 ans, le Mali, notre chère patrie, traverse une transition interminable, caractérisée par le non-respect des engagements pris par les autorités. Depuis le 20 août 2020, le pays reste confronté aux défis d'insécurité, de corruption, de népotisme, de mauvaise gouvernance et surtout de la restriction de la liberté d'expression et d'association. Ce sont entre autres les raisons qui ont poussé le peuple souverain à se lever contre le régime d'Ibeka. Aujourd'hui, après 3 ans de gestion du pouvoir par les militaires du CNSP, force est de constater que les attentes du peuple sont loin d'être satisfaites. Pire, la triste réalité est que les autorités de transition peinent à trouver des solutions appropriées à la crise multidimensionnelle que connaît le pays. Malgré le soutien, l'abnégation et la résilience du peuple. C'est fort de ce tableau noir que des hommes et des femmes soucieux du devenir de la nation et en quête d'un véritable changement pour le pays ont décidé de se rassembler et de parler d'une seule voix sur les questions d'intérêt national. Désormais, la synergie d'action pour le Mali propose une autre voie au peuple malien qui souffre. Il s'agit dorénavant et dans l'urgence de sauver le pays en danger avec la gestion des autorités de transition qui ont montré leurs limites. Réunis au sein de la synergie d'action pour le Mali, nous lançons un vibrant appel à toutes les filles et tous les fils du pays à nous rejoindre, afin de sauver par tous les moyens légaux la patrie en danger. Fait à Bamako le 17 février.